kaluna tɛmɛ fanga kura ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré ale ka tasibila tɛmɛnen kɔ min kɔnɔ a y'a kalen k'a fɔ ko a bɛna baara kɛ yaasa ka se ka faso lankandaya. Ale ye fanga ɲɛma kura sugandi ka bila jamana kunna min ye Maître Apollinaire Kyelem de Tambela ye. Nin maa kɔfɔlen nin wolola san 1958 kupe la n'ale ye Burkina Faso kɔrɔnfan dugu dɔ ye. A y'a ka sanfɛ kalan daminɛ Wagadugu Université la yɔrɔ min na a bɔra ni jala ye an bɛ min wele ko maîtrise en sciences physiques et sciences de la nature. San 1984 ale y'a senfa ka se Faransi yaasa ka se ka taa a ka kalan tɔ dafa. Faransi jamana kɔnɔ Maître Apollinaire Kyelem de Tambela ye tari kɛ jɛnkulu dɔ la min tun ye Burkina Faso ka kɔkan kalandenw ye. Olu tun ye jɛnkulu dɔ sigi min tun bɛ jamanatigi kɔrɔ Thomas Sankara ka révolution senkɔrɔma dɔndɔnna. A ka kalan kɔnɔ a ye jala dɔ sɔrɔ Faragɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ diplôme de langue et civilisation anglaise et américaine, certificat de licence de l'enseignement du français ani diplôme d'études approfondies de droit processuel n'ale ye lafasali kalan ye. Apollinaire Kyelem de Tambela seginni Burkina Faso kɔnɔ a y'a ɲɛkilen lafasaliko baaraw ma ani kalanfa min kɛra sababu ye k'ale to a ye kalanden kumabaw kalan Wagadugu ka sanfɛ kalansow ra i n'a fɔ universitéw. A ye gafe caman fɛnɛ sɛbɛ nka min kolonin no o ye Thomas Sankara et la révolution au Burkina Faso, une expérience de développement auto-centré. Burkina Faso ka fanga ɲɛma kura sisanga ye san 64. Ɲani dɔɔni Maître Joachim Apollinaire Kyelem de Tambela bɛna ka gouvernement kura bila sen kan min kɔnɔ a yera ko ni ministre ninnu tɛna tɛmɛ maa 25 kan. Nka ɲani Maître Kyelem yɛrɛ ka bila premier ministre yara a tun y'a yira ko ministre 25 yɛrɛ ka ca Burkina Faso fɛ. Sɛgɛsɛgɛli y'a yira na ko ni premier ministre kura nin ka miiriyaw man jan jamanatigi kɔrɔ Thomas Sankara ka miiriyaw ra i n'a fɔ révolution ko. O sɛgɛsɛgɛli kelen nin fana b'a yira na ko jamanatigi kura kapitɛni Ibrahim Traoré fana ka miiriyaw man jan Thomas Sankara ka révolution miiriyaw ra. O kɔrɔ le ko ministre minnu bɛna don ni gouvernement kura nin kɔnɔ olu kan ka kɛ maa ladiriw ye minnu tilennen no ani o dati surafɛndumukow ra. Nka ni gouvernement kura yɛrɛ ka bila sen kan premier ministre Maître Apollinaire Kyelem de Tambela y'a yira ko dɔ bɛna bɔ nin ministre ninnu ka sara la sabula olu nana faso baara le ra. Nin tun ye Kadɛya Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.